se k'a fɔ ko bi ye donba ye an bɔra ka contrat dɔ signé Mali jamana tɔgɔ la, Mali autorité tɔgɔ la, min bɛna kɛ sababu ye an ka kanaminan caman sɔrɔ. Contrat in kɔnɔna la formation b'a la, entraînement b'a la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la président ye min yɛrɛ gɛlɛya o ye transfert de technologie ye. Donc o fana bɛ contrat in kɔnɔna la. Donc o b'an dɛmɛ kosɛbɛ ka se k'an ka armée moderniser, an gulonner kana to mɔgɔ la. A ka ɲi tuma bɛɛ i ka to ka minɛn san, a ka ɲi fana n'i ye minɛn san i yɛrɛ ka dɔnniya dɔ sɔrɔ min b'a to i gulonnen tɛ kɛ i ye minɛn san minnu bolo. An bɛ chinois fo kosɛbɛ. O wagati kɔnɔna la Norengo sɔnna ka minɛn di Mali ma ka tila ka an kɔnɔ embargo tɛmɛlen kɔfɛ an ka sɔrɔ k'u ka wari sara, alors que wagati kelen na jamana wɛrɛw tun bɛ yen minnu tun bannen don hali ka minɛn feere an ma ka sɔrɔ an ka wari b'an bolo. Lakanako ta fanfɛla la Chine bɛɛ hakilinata ye kelen ye. An ye nin contrat in signé. Contrat in bɛ Mali ka intérêt bɛɛ lajɛlen lakana. An ye diɲɛ laban mina ɲumanw a b'olu fɛ.